الحمد لله الحمد لله رب العالمين من توكل عليه كفاه ومن استعان به أعانه وأغناه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نعبد إلا إياه واشهد ان محمدا عبده ورسوله اوجي فصبر واوتي فسكر صلى الله عليه وعلى اله واصحابه سعاده القرر وسلم تسليما كثيرا اما بعد ايها الناس اتقوا الله تعالى واعتصموا به وتوكلوا عليه واستعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورشها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وأن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سالتا فاشأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفوك بشيء لا ينفوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضرك بشيء لم يضرك إلا بشيء قد كتبه الله عليك ورفعت الأقلام وجفت الصحف رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح an bɛ ala tanu an bɛ ala tanu danfɛn bɛɛ lamɔbaga ala ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i ka kow da ala kan ala b'i wasa ni mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛmɛ ɲini ala fɛ ala b'i dɛmɛ a b'i kariya an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an tɛ foyi bato ni ala tɛ an bɛ seereya muhammadu ala ka jɔn don ala ka ciden don a tɔɔrɔla a sabarila ala y'a sɔn a ye ala barika da kisi ani nɛɛma a bɛ ciden kan a n'a ka dunkew a n'a ka sɛbaw minnu ye ɲɛma jɛlenw ye ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen hadamadenw a ye siran ala ɲɛ masa min kɔrɔtalen don a ka minali kɛ ni ala ye ka ala mina a k'a ka kow da ala kan a ye dɛmɛ ɲini ni ala ye a ka sabali a k'a dɔn nin dugukolo ala de ta don ala b'a tiɲɛ di mɔgɔ ma min y'a diya min y'a diya a ka jɔnw na ko labanko ɲuman o bɛ di ala ɲɛ siranyabagaw de ma balima hadisa nana ka bɔ abudulayi bun abasi bolo a ko don dɔ la ko ale tun bɛ ciden kɔfɛ yɛlɛnnankanfɛn na o y'a sɔrɔ abudulayi bun abbas a ma balikuya denmisɛnnin de don ni hadisa ye hadisa belebeleba ye ni ciden ka wasiya kan caman b'a kɔnɔ ka taa hadamadenw ma minnu bɛ ala ka kelebantiyaw yira k'a yira hadamaden bɛɛ mako bɛ ala de la k'a yira ko danfɛn ye sababu de ye foyi t'a bolo n'i bɛ ala deli i bɛ deli kɛ i bɛ ala de deli ni dɛmɛ bɛ ɲini a bɛ ɲini ala de fɛ o caman de bɛ nin hadisa kɔnɔ a ko ale tun bɛ ciden kɔfɛ yɛrɛnankanfɛn na don dɔ la ciden ko kamalen denmisɛnnin a ko n b'i ladɔnniya kumaw dɔ la n b'i ladɔnniya kumaw dɔ la kumaw fɔlɔ ye mun ye ihfazillah yahfazuka ala kɔlɔsi ala b'i kɔlɔsi. Ala bɛ kɔlɔsi cogo di? I bɛ Ala ka diinɛ de kɔlɔsi. Ala ye hadamaden yamariya min na kɛ, a y'i fatanya ka bɔ min na, i k'a to yen. A ye dan minnu sigi ko i ka dan yan, kana tɛmɛ o danw kan. Ni mɔgɔ min ye nin kɛ, Ala b'i kɔlɔsi. Ihfazillah yahfazuka. Ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ i ka kɔlɔsi, i b'a fɛ i ka du ka kɔlɔsi, i ka b'a fɛ i ka jamana ka kɔlɔsi, Ala kɔlɔsi dɛ. I janto Ala ka diinɛ la, i janto Ala ka sariyaw la. Ala y'i yamari ni min ye a ka kɛ, Ala y'i bali min na i k'a ye k'a to yen. Ni nin kɛra, ni ciden ko ihfazillah yahfazuka, Ala b'i kɔlɔsi. Ala bɛ hadamaden kɔlɔsi i ka diinɛ la, a b'i kɔlɔsi i ka diɲɛko la, a b'i kɔlɔsi i ka falikɔrɔ la, a b'i kɔlɔsi i ka denbaya la, a b'i kɔlɔsi i ka jamana la. Diɲɛ kɔlɔsili ani lagara kɔlɔsili, n'i y'Ala ka diinɛ kɔlɔsi, a b'u fila bɛɛ k'i ye. A b'i ka diinɛ kɔlɔsi ye, a b'i ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔlɔsi ye. Kuma fɔlɔ ye nin ye. Filanan ko ihfazillah tajiduhu tujahaka. A ko Ala kɔlɔsi, Ala ka diinɛ kɔlɔsi, i bɛ Ala sɔrɔ i ɲɛ. Na na cogo dɔ la, tajiduhu amamaka. Ni Ala ka diinɛ kɔlɔsi, i kolonna filila yɔrɔ min dɔrɔn, i donna degun la yɔrɔ min, i bɛ Ala sɔrɔ i ɲɛ, a b'i dɛmɛ. O hadamaden kelen kelen, i yɛrɛ kun kan, n'i b'a fɛ i ka dɛmɛ, Ala k'i dɛmɛ. I ka du kɔnɔ, n'i b'a fɛ Ala k'i dɛmɛ, i ka dugu kɔnɔ, n'i b'a fɛ Ala k'i dɛmɛ, i ka jamana kɔnɔ, n'i b'a fɛ Ala k'i dɛmɛ, Ala ka diinɛ kɔlɔsi. Ala y'i yamaruya ni min ye, yamarikan minnu kɛ, o ka kɛ. Ala y'a bali minnu na, a y'o to yen. N'aw donna kolofili kɔnɔna fili kɔnɔna fili na, a donna fitina fitina, a donna balawu balawu la, a bɛ Ala sɔrɔ aw ɲɛ. Ciden ye nin fɔ Abudulayi ibn Abbas. O kɔfɛ a ko a ma iza saalita fasalillah. A ko n'i bɛ delili kɛ, Ala de deli dɛ. Fɛn tɛ maaba bolo, fɛn tɛ seku bolo, fɛn tɛ su bolo kaburu kɔnɔ, fɛn tɛ yiri bolo, fɛn tɛ kulu bolo, fɛn tɛ jinɛ bolo, fɛn tɛ wokilenni bolo. N'i bɛ delili kɛ, Ala de deli. Fɛn bɛɛ ye Ala de ta ye. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ala ko suratul fatiri kɔnɔ, a ko hadamadenw, a ko aw de mako bɛ Ala la. O Ala mako tɛ danfɛn si la. Ala ye kaari tanu masa de, Ala ye kaari masa de. Balima, foyi tɛ danfɛnw bolo, sababu dɔrɔn don dugukolo kan. Sababu ani sababutigi, o ye Ala de ye. N'a bɛ delili kɛ, aw donna kolonnafili la, a ye ɲina seerew kɔ, a ye ɲina maabaw kɔ, a ye ɲina walijuw kɔ minnu bɛ kaburu kɔnɔnaw la, a ye ɲina olu kɔ, u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ dugukolo kan. Iza salitan fasalillah. N'a bɛ delili kɛ, a ye Ala de deli. O kɔfɛ a ko a ma wa iza asta'anita fasta'inu billah. A ko n'i bɛ dɛmɛ fana ɲini, dɛmɛ ɲini Ala de fɛ koyi. Foyi tɛ danfɛnw bolo, dɛmɛ ɲini Ala de fɛ. A bɛ nin kalan a ka duwawu la, a ka araka araka farida don nafila la: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An bɛ Ala kelen pewu de bato, an bɛ dɛmɛ ɲini e Ala kelen pewu de fɛ. Awa, n'an donna an ka koronafiliw na, fitina minnu b'an kan, balawu minnu b'an kan, gɛlɛya minnu b'an kan, an ka dɛmɛ ɲini Ala de fɛ dɛ. Ala de bɛ se ka hɛrɛ sama ka na mɔgɔw ma, Ala de bɛ se ka tɔɔrɔ ɲini ka bɔ danfɛn bɛɛ kan, danfɛn kan. Fɛn bɛɛ ye Ala de ta ye. Wa iza ista'anita fasta'in billah. A ko n'i bɛ dɛmɛ ɲini, dɛmɛ ɲini Ala de fɛ. O kɔfɛ ciden ko a ma wa'lamu anna al ummata law istamata la an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. A ko i k'a dɔn kamalen, i k'a dɔn denmisɛnnin, ko diɲɛ bɛɛ ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko an ka fɛɛrɛ kɛ ka karisa nafa, ka hɛrɛ dɔ las'a ma, Ala ko i tɛ se ka nafa si las'i ma, u tɛ se ka fɛɛrɛ si las'i ma, hɛrɛ si las'i ma, ni Ala ma min sago ye. Jamana kelen tɛ koyi, dugu kelen tɛ, jamana kelen tɛ, diɲɛ bɛɛ n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u b'u nafa de, u tɛ se ka foyi de k'i ye. ni Ala ma min sɛbɛn i ye. A sagira k'a fɔ a ko walaw ijtamau ala an yadurruka bi shay'i lam yadurruka illa bi shay'i qad katabahu Allahu alayka. Awa ko diɲɛ bɛɛ n'u farala ɲɔgɔn kan k'u b'i tɔɔrɔ de fana ka degun las'i ma ka lanbarigo sigi kan k'i ladegun, a ko i tɛ se ka foyi k'i la ni Ala ma min sɛbɛn. Diɲɛ bɛɛ balima hadamadenw ni hadisaw n'a ɲɔgɔnnaw, n'i y'i bil'i ɲɛ kɔrɔ i tɛ siran foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. Diɲɛ bɛɛ fɛn tɛ hadamadenw bolo, fɛn tɛ danfɛnw bolo, sababu dɔrɔn de don. Mɔgɔ k'i jigi da Ala kan dɔrɔn, k'i wakili da Ala kan, ka Ala mina, ka Ala kelen pewu bato, foyi tɛ danfɛnw bolo. Ciden ka kuma de filɛ nin ye, a ko ni diɲɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ko i bɛ e tɔɔrɔ de, k'i degun de, u tɛ se ka foyi k'i la ni Ala ma min sɛbɛn. Rufiyatil aqlam, kalimu kɔrɔtala, wa jaffati suhuf, papiye jara. Maana hadamaden depuis Ala ma sankaba wolonfila ni dugumakolo wolonfila da ni san 50000 ye, hadamaden latigɛ bɛɛ sɛbɛra ka bila. Kalimu kɔrɔtala ka bɔ latigɛ kan, latigɛ ninnu fana sɛbɛra papiye min kan jara ka ban, foyi tɛ se k'o toucher, foyi tɛ se k'o toucher. Mɔgɔ kelen kelen jate minɛ ni ninnu ye, i k'i hakili sigi. Balimaw, jamana ninnu bɛ lahala min na, an k'an hakili sigi, Ala bɛ sanfɛ koyi. Alaysa Allahu bikafi abudahu wa yuqawwifunaka billadina min dunihi. Yala Ala t'a ka jɔn wasa? Ala ko ale Ala b'a ka jɔn wasa o. A k'o b'a kɛ k'aw bagabaga ni fɛnw ye minnu tɛ ne Ala ye. Hadamaden ka sinsin Ala kan, ka ko da Ala kan, Ala k'i ɲama, Ala yamaruya min ye k'a kɛ, a k'i fatanya ka bɔ min ye k'a to yen, ka ko to di Ala ma. Ala b'a jɔn wasa koyi. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al-hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikri al-hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وفي الرواية غير الترمذي: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك، واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. Balima, ni hadisa kelen a nacogo dɔ bɛ yen min tɛ Turumidi ye, u ye nacogo wɛrɛ nati. Ciden ko Ala kɔlɔsi, Ala b'i kɔlɔsi. Ala kɔlɔsi, i bɛ Ala sɔrɔ i ɲɛ. A kɔrɔ ye mun ye? Ka Ala ka diinɛ kɔlɔsi. O kɔfɛ ciden ko taarif ilallahi fi raha yarifuka fi sidda, ko n'i bɛ nɔgɔya la, Ala dɔn, ni gɛlɛya nani fana ma, Ala b'i dɔn. N'an b'a fɛ n'an donna gɛlɛya minnu na, u ka wuli joona sanni gɛlɛya ninnu k'an sɔrɔ, an ka ɲɛsin Ala ma dɛ. N'a y'a sɔrɔ an ɲɛsilen bɛ Ala ma, baara ɲumanw b'an bolo ka tɛmɛ. Ni gɛlɛyaw nana, fitinaw nana, gɛrɛntɛw nana, n'an ye Ala deli, Ala b'an dɔn dɛ, a b'an bɔ a kɔnɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ ɲuman tun t'an bolo ka kɔrɔ, ni gɛlɛya nana, gɛlɛya n'a wagati o ko i bɛ ɲɛsin Ala ma, n balimaw, jaabi ka gɛlɛ dɛ. Taarifu ilallahi fi raha yarifuka fi sidda. N'i bɛ nɔgɔya la, Ala dɔn, ni gɛlɛya nani la, Ala b'i dɔn. O misaliya ye jumɛn ye? Yunus, Ala ka nabi ɲuman de don, ɲumankɛla de don k'a kɔrɔ. Tuma min a filila baji kɔnɔ, jɛgɛ y'a kunu, o y'a sɔrɔ a bɛ dibi saba kɔnɔ, julumati layili. Wa julumatil bahari wa julumati batanil hut. Su dibi, baji dibi, jɛgɛ kɔnɔna dibi. Degun dan ye nin ye dɛ. Ka Yunusu to nin dibi saba kɔnɔ fanada fi julumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina jalimin. A ye Ala deli nin dibi ninnu kɔnɔ. A ko n tigi Ala, batofɛn wɛrɛ si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni e Ala kelen pewu tɛ. Seniya bɛ e Ala ye. Ne Yunusu, ne de ye n yɔrɔkun tɔɲɔ ni n ye e Ala ka ɲamarukan sɔsɔ. Ne de ye n yɛrɛkun tɔɲɔ. Nin kɛra n balimaw, a y'a sɔrɔ Yunusu baara ɲumankɛla de don, ɲumanw b'a bolo ka tɛmɛ. Ala y'a jaabi. Ala y'a jaabi. A bɛ degun min na, a bɛ jɛgɛ kɔnɔna min na, Ala ko jɛgɛ ka a kunu ka bɔ a kɔnɔ. Falawla annahu kana min almusabbihina lalabisa fi batanihi ila yawmi yub'asun. Ala ko ni Yunusu tun ma kɛ mɔgɔ ye n'a bɛ ne Ala subahanallahi fɔ ka baara ɲumanw kɛ, sani nin ko in ka sɔrɔ, a tun bɛ to jɛgɛ in kɔnɔ fo lahara, a tun tɛ bɔ. Mais Ala ko tuma min sani nin ko in ka sɔrɔ, baara ɲumankɛla de tun don, ɲumankɛla de tun don. N'o tun tɛ, a tun bɛ to jɛgɛ in kɔnɔ fo lahara. Mais sababu jumɛn y'a kisi? A ye Ala dɔn sani gɛlɛya k'a ka sɔrɔ. Donc an fana, an ka Ala dɔn dɛ, an ka Ala dɔn, an ka ɲɛsin Ala ma. Ni nɔgɔyaw b'an ye wagatiw mɛn, an ka ɲɛsin nin diinɛ ma, an ka ɲɛsin Ala baaraw ma. Ala y'an fatanya ka bɔ minnu na, an k'u to yen. N'an donna gɛlɛya la, Ala b'an dɔn. Ciden sallallahu alaihi wasallam ani Abubakar Sidiki, tuma min u donna kulungo kɔnɔ, u taatɔ Madina, u donna kulungo kɔnɔ k'u dogo Maka kafiriw kan'u ye. U ka ɲinibagaw nana tɛmɛ u kɛrɛfɛ. Abubakar Sidiki ko ciden ma, ee, a ko ni u dɔ la kelen y'u senkɔrɔla lajɛ dɔrɔn, u b'an ye. Ciden ko cogo di? A ko ma jannuka bi isinaini Allahu salisuhuma. A ko Abubakar Sidiki, i jigi ye mun ye ni mɔgɔ fila ye, mɔgɔ fila min Ala de y'u sabanan ye? Ala faralen b'an kan yan, ninnu t'an ye. Ala b'an kɔlɔsi. Ala y'u kɔlɔsi fana, u ma se k'u ye. Musa ni Haruna, tuma min Ala y'u ci Firawuna ma, a ye dabalikɛlaw wele u kama. Mais Ala ko cogo di? A ko la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. A ko a fila kana siran dɛ, ni Ala faralen b'aw kan, kuma kuma bɛ fɔ n b'a bɛɛ mɛn, ɲa bɛ aw la, foyi tɛ se ka kɛ aw la ɲinama. A kana siran. Balimaw, n'an b'a fɛ degun ni gɛrɛntɛw ka bɔ an ka jamana ninnu kɔnɔ, an ka segin ka taa Ala ma koyi. Ala ka diinɛ ka ɲɛɲini, a ka kɛ. Ala y'an bali min na, a ka to yen. Aha, n'i ma Ala dɔn nɔgɔya la, ni gɛlɛya nani la, i bɛ Ala deli, a t'i jaabi. O misaliya ye jumɛn ye? Firawuna, tuma min nɔgɔya tun b'a ye wagati min, a kɛra tiɲɛlikɛla ni Ala kotala ye. Tuma min a tora ji kɔnɔ, Ala ye ji jigin a kan, a bɛ don ka bɔ la, a yɛrɛ y'a dɔn kisi cogo tɛ, hatta iza adrakahu al-gharq, fo a yɛrɛ y'a dɔn sisan min ye ji toli ye, o ye ne sɔrɔ déjà. A ye mun kɛ? A ko amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin. A ko ne dara la, ne limaniyana ye ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye fo banisiralankaw limanani ni batofɛn min ye. Banisiralankaw tigi Ala limana n'o ye, awa n kɛra silama ye. Ala y'a jaabi mun na? A ko ali ana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Ala ko sisa de, sisa de e b'i yɛrɛ sagi ka taa ne Ala ma, sisa de e bɛ ne Ala wele, e ye ne Ala sɔsɔ nin ye, e kɛra tiɲɛlikɛla ye nin ye, e bɛ ne Ala wele sisa de. Ala m'a ka weleli jaabi, a m'a jaabi. A ko e bɛ ne wele sisan de, e kɛra Ala sɔsɔla ye nin don in ye, i ye ne Ala sɔsɔ, i kɛra tiɲɛlikɛla ye. Sisan dɔ i b'a fɔ ko i bɛ ne Ala wele. A m'a jaabi, Ala y'a to ji kɔnɔ ka halaki. Donc n'an b'a fɛ n'an bɛ fitinaw ni balawuw la, an ka taa Ala deli Ala k'an jaabi. N balimaw, an ka Ala dɔn nɔgɔya la dɛ. Ni nɔgɔya b'an kan wagati min, an ka Ala dɔn dɛ. Taarifu ila lahi fi ragai yarifuka fi sidda. O kɔfɛ ciden ko wa alamu anna nesra ma saburi. A ko i k'a dɔn Ala ka dɛmɛ a bɛ fara sabali de kan dɛ. Hadamaden ni tɔɔrɔw b'u kan, ni degunw b'u kan, ni sabalira, Ala ka dɛmɛ bɛ na koyi. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhit. Ala y'o de fɔ. Ala ko in tasbiru wa tattaqu, a ko n'aw sabarila, aw siranna Ala ɲɛ, Ala y'aw yamaruya min a y'a kɛ, a y'a fatanya ka bɔ min na a y'a to yen. La yadurrukum kaiduhum shay'a, kafiru bɛ fɛɛrɛ fɛɛrɛ ni dabali dabali tigɛ aw kama, a t'aw tɔɔrɔ ni foyi ye. Inna allaha bima ya'maluna muhitu. U bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a kɛ, Ala b'a bɛɛ dɔn, a b'a bɛɛ kalama. Balimaw silamɛw, an ka dɛmɛ ani kafiru ka fɛɛrɛ ani u ka dabali n'a tɛ se ka foyi k'an na k'an tɔɔrɔ, Ala y'a sarati kɛ mun ye? Wa in tasbiru wa tattaqu, n'aw sabarila, a siranna Ala ɲɛ. Jamana hari bi Ala b'a kɛ ka leçon de d'an ma, an ka sagan ko an ka siran Ala ɲɛ dɛ, an ka sabali, an ka siran Ala ɲɛ. Ala y'an yamaruya ni minnu ye, an k'o kɛ. Ala y'an fatanya ka bɔ minnu na jamana kɔnɔ, an k'o to yen. Kafiru bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ fɛɛrɛ tigɛ an kama, ka dabali dabali tigɛ an kama, Ala ko a t'an tɔɔrɔ ni foyi ye. Hadamaden sabali, ni sabalila Ala ka dɛmɛ bɛ na. Ala ka sabali di jamana in ma, Ala ka la sabali k'an kɛ Ala ka batobaga ye. Ala y'an bali minnu na k'u to yen. Kafiru bɛ dabali dabali tigɛ, a tɛ foyi tɔɔrɔ an na. A ko tuguni wa'lamu anna alfarajan mali karbi. A ko i k'a dɔn fana ko min ye awa foni ni Ala bɛ foni k'i ye, o bɛ kɛ gɛlɛya de kɔfɛ dɛ. Hadamaden tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ fo Ala ka gɛlɛyaw dɔ de bili ka i ka sabali u kɔrɔ. Wa anna alfaraja mal karabi, n'i bɛ fonini fɛ, a bɛ gɛlɛya de kɔfɛ. Ni kow gɛlɛyara de, o kɔfɛ Ala bɛ na ni foni ye. An bɛ Ala deli, mɔgɔ kelen kelen gɛlɛya min b'u kan, jamana kelen kelen ni gɛlɛya b'a kan, silama kelen kelen ni gɛlɛyaw b'u kan, an bɛ Ala deli Ala ka gɛlɛya ninnu kɔfɛla kɛ foni ye. Gɛlɛya gɛlɛya bɛ, an kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. Ni gɛlɛyaw nana dɔrɔn, hɛrɛ de b'a kɔfɛ. Gɛlɛya, hɛrɛ de b'a kɔfɛ dɛ. An dusukun, an kana hakiliw kana tiɲɛ, an ka kɛ sabalibaga ye, an ka kɛ muɲubaga ye, an ka kɛ Ala minabaga ye, an k'an dama kasi Ala la, k'an ɲɛsin Ala ma, an ka kow bilo Ala ma. Gɛlɛya gɛlɛya bɛ, hɛrɛ de b'a kɔfɛ. An bɛ Ala deli, an ka gɛlɛya, Ala k'u kɔfɛla kɛ hɛrɛ ye. O kɔfɛ ciden ko wa anna mali usri yusra. A ko i k'a dɔn gɛlɛya gɛlɛya bɛ fana, nɔgɔya b'a kɔfɛ. Sayajalullah bada usri yusra. Ala ko ne Ala, sɔɔni gɛlɛya gɛlɛya bɛ, sɔɔni ni Ala bɛna nɔgɔya nata kɔfɛ. Gɛlɛya gɛlɛya bɛ, ni Ala bɛ kɛli kɛ gɛlɛya kɔfɛ, n bɛ nɔgɔya de kɛ gɛlɛya kɔfɛ. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kuranɛ kɔnɔ Ala ko gɛlɛya gɛlɛya bɛ, nɔgɔya b'a kɔfɛ. Gɛlɛya gɛlɛya bɛ, nɔgɔya b'a kɔfɛ. An bɛ Ala deli, gɛlɛya minnu b'an kan silama kelen kelen kan, khasatan gɛlɛya minnu bɛ silama jamanaw kan, amatan gorobani, Ala ka bɛɛ wuli. An ka jamana ka gɛlɛya minnu b'an kan, Ala k'u kɔfɛla kɛ hɛrɛ ye, Ala k'u kan ma hɛrɛ ye. Balimaw, balimaw, an ka jamana, an bɛ dugawu kɛ, an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmaw ye. Ala ka n'u sabati, Ala ka n'u dɛmɛ, Ala kana an n'u lamaloya, Ala kan'u labila jugu ye ka jamana ta fanga d'u ma. N'u ŋaniya ɲuman min b'u kɔnɔ, Ala de bɛ ko dogolen dɔn, ka jamana in dila, ka jamana in kɛ a yɛrɛ ta ye. N balima, Ala k'o sabati. Ala ka jamana in kɛ Ala ta ye. Ala ka jamana in kɛ Ala ka diina matarafa yɔrɔ ye. Ala ka jamana in kɛ ni jamana in bɛ kɛ jamana ye, fɛn o fɛn ye Ala sɔsɔ ni Ala kuta ye, ni dan bɛna sigi a la. Balimaw, ni gɛlɛya y'aw sɔrɔ, mun bɛ kɛ? An ka boli ka taa Ala de ma. An kana boli ko an bɛ taa an yɛrɛ kalifa nin jamana la. An kana boli ko an bɛ taa an yɛrɛ kalifa nin na. An kana boli o ko CEDEAO, ko nin to nin to. Ala ko cogo di? Fafiru ilallahi inni lakum minhu nadhirun mubin wala tajalu ma'allahi ilaha akhara. Ala ko fafiru ilallahi, a ko a ye boli ka taa Ala de ma. Balima, an ka boli ka taa Ala de ma koyi. Diɲɛ fɛn to bɛɛ ye sababu. Sababu ninnu nun juru bɛ min bolo, o ye masaba in de. An ka boli ka taa Ala de ma koyi. An ka sagi ka taa Ala de ma. Wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathiri. Ala ko masiba masiba b'aw kan, a yɛrɛ bolow ye junubu minnu baara de ka masiba b'aw kan. Ni Ala yafara caman yɛrɛ la. Donc ni ko kɛra nin cogo la, fafiru ilallahi, a ye boli ka taa Ala ma dɛ. A ka taa jilo Ala la, a ka Ala ka hakɛw saga ma. Ni aya tuma min nin fɔra ko a ye boli ka taa Ala ma, ne ni aw ma bagabagalikɛla bangalen de ye. Mun fɔra ka fara kan? Wala tajalu ma'allahi ilaha akhara. Balimaw, ja ka boli ka taa Ala ma, a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Ala kelen pewu ka bato. Fulankafoya minnu bɛ jamana in kɔnɔ, u ka dabila. N'i ko ka boli ka taa Ala ma, a fɔlɔ ye mun ye? Ala kelen pewu ka bato, Ala kelen pewu ka wele. Fulankafoya ni musirikiya minnu ni bidiya minnu bɛ jamana in kɔnɔ, dabali ni fɛɛrɛ ka tigɛ olu de la, u ka bɔ jamana in kɔnɔ. Balima, ni jamana in y'o kɛ don o don, o sabatir'u bolo, hɛrɛ bɛ na. Degun degun bɛ jamana in kɔnɔ, fitina fitina bɛ jamana in kɔnɔ, Ala de ta ye fɛn bɛɛ kun fayakun. Yɔrɔnin kelen a b'a bɛɛ wuli ka taa n'a bɛɛ sɔgɔsɔgɔ. Fo Ala kelen pewu de ka bato. Mɛ jamana kɔnɔ, n'aw donna gɛrɛntɛw la, n'aw donna balawu la, sɛkuw de, maabaw de, su minnu bɛ kaburuw kɔnɔ, hali bi olu de bɛ daw la. Su yɛrɛ bɛ kaburu kɔnɔ, a bɛ lahala min na, a yɛrɛ ni Ala de b'o dɔn. A bɛ hɛrɛ wa hɛrɛ la kɔnɔ, ani Ala de b'o dɔn. A bɛ juguma kɔnɔ, ni Ala de b'o dɔn. O bɛ se ka mun ɲɛnabɔ jamana ka ko la? Aw minnu bɛ nin bɛ aw minnu la, aw ɲɛnamalen don, aw ma se ka min ɲɛnabɔ, su minnu bɛ kaburu kɔnɔ, olu de bɛ se k'o ɲɛnabɔ. Walijuw, maaba, seku, fafiru ilallah, an ka segin ka taa Ala de ma. Ani n balimaw, n'an donna fitinaw ni balawu la cogo o cogo, an ka Ala ka diina ɲɛɲini a kɔnɔ dɛ. Ko o ko n'an b'a kɛ, an k'a ni diina de suma fɔlɔ. Ala ye mun fɔ nin na? Ciden ye mun fɔ nin na? K'a fɔ degun b'an kan, gɛrɛntɛn b'an kan, fitinaw b'an kan, balawu b'an kan, ayiwa, Ala ta kana ɲini a kɔnɔ cogo min ka d'an ye, kuma min ka d'an ye a ka fɔ, cogo min ka d'an ye a ka kɛ, o fana tɛ. O balawu b'an kan cogo o cogo, an kana ɲinɛ Ala kɔ la dɛ. Diina de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Diina de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Diina bɛ dugu ɲɛ, diina bɛ jamana ɲɛ. An bɛ diina de fɛ ka tɛmɛ an ka jamana in kan. An bɛ diina de fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan. An bɛ diina de fɛ ka tɛmɛ an ka duguw kan. Ciden y'o de fɔ: la yuminu ahadukum hatta kuna habba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Ciden ka dɔ la kelen ka limaniya tɛ se ka dafa abada fo i ka ne ciden kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan, ani ka nafolo, ani denw, ani bangebagaw, ani mɔgɔ bɛɛ. Ni jamana diyara n ye cogo o cogo, ko o ko n'an b'a kɛ, balawu nana cogo o cogo, fitinaw nana cogo o cogo, an k'a suma Ala ta la. Kuma min ni Ala ta bɛ ɲɔgɔn ta, ni Ala ta bɛ bɛn, Ala ka ɲamarukan b'a kan, Ala bɛ jɛn n'a ye, an k'o kuma fɔ. Kɛwale min ni a ka di Ala ye, ani Ala ta bɛ bɛn, Ala kuta tɛ, Ala sɔsɔ tɛ, an k'o kɛwale kɛ. Mɛ kuma kuma ni Ala tanama ko don, kɛwale kɛwale ni Ala tanama ko don, a tɛ Ala ka diina kɔnɔ, a tɛ ciden ka sunna kɔnɔ, an kan'o kɛ dɛ, ko parce que ko an bɛ jamana ko la. Jamana in foyi tɛ se ka bɔ bolo la ni Ala tɛ koyi. Fo an ka Ala ta in de kɔlɔsi jamana in na. Foyi tɛ se k'an bɔ bolo la ni Ala tɛ koyi. Kuma modifiyelen tɛ se k'an bɔ bolo la, kɛwale modifiyelen tɛ se k'an bɔ bolo la, hari o ɲana mɔgɔw ɲɛkɔrɔ cogo cogo, tant qu'a ma kɛ Ala ta ye, a ma kɛ ciden ta ye. La yahillu li muslima an yafa la yuhillu li mukallif an yafala fi'la hatta ya'lama hukuma Allahi fihi. An ka lagadari y'o de fɔ. Lagadari a ko silama mukallifu baligu, a ko i kana foyi de kɛ n'i ma Ala ka Ala ta ɲɛɲini o la. Fɛn o fɛn n'i b'o kɛ, Ala ka kiiri de ɲɛɲini o la fɔlɔ. Ala ye mun fɔ nin na, ciden ye mun fɔ nin na? Ni min ni Ala ta ni ciden ta bɛnna, i b'o kɛ. Min ni Ala ta ni ciden ta ma bɛn, i bɛ degun la cogo o cogo, i bɛ fitina la cogo o cogo, o t'o ye dɛ, parce que o yɛrɛ ye fitina wɛrɛ de. Ka taa fɛn fɔ min tɛ Ala ta ye, ka taa fɛn kɛ min tɛ Ala ta ye, ka taa fɛn fɔ min tɛ ciden ta ye, ka taa fɛn kɛ min tɛ ciden ta ye, balima, o tɛ mɔgɔ bɔ fitina la. O o fana y'a damana fitina de ye, o fana ye damana bala wɛrɛ de ye. O fo jamana kɔnɔ ninnu ka kɔlɔsi. An bɛ Ala deli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابه، وارض اللهم من الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وسائر بلاد المسلمين عامة. اللهم اجعل اللهم آمننا في أوطاننا، واجعل سلطاننا، اللهم واصلح سلطاننا، اللهم واصلح سلطاننا، اللهم واصلح سلطاننا. اللهم آمنا في دورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا واجعلهم هداة المهتدين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. An bɛna taa o yɔrɔ kelen na.